Ambe tarata dona November kalo kletan fla ambalma abisimila malachuka dun kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kloka ode cardo November kalo kletan degembere ale ni dokumbo ni dugu ko falen fla nunu kon bebe bajangara marala ko wale jugu tabagado kon ne kumbe motola ulu kon nana ni dugu ko falen fla nunu kon na ni ka kangarda dugu la mo kon nyana ko uga dugu kon bla eliala ko ni wale jugu tabaga nunu kon tagalen kon ko fe ni dugu la mo nunu kon fene chamaye uga minawta teliala ni gata munu koni fene sira kastani uga bagaw nye ulu koni fene tarani bagaw koni ye ufe kafa koni umataka ko fen koni be boala umasigini munye ni dugu ko falen nun koni mo koni fene be takalen flene ni ga dugu jalan koni bla kibara were mambolo kada kulo kan ore kunun tenendo November kalo kletan kele anga ministre mno khabara nyeshilendo aramadeo ale koni ubolo fen koni la kanalima ministre de la sécurité et de la protection civile général des divisions Salf Traoré ale koni ka ministre so ere koni fene kono ale koni boyake kan nyeshi mali finiti ku koni ma o boyen koni talike la kana mobili dawre la nanko uluma ko pick up munu koni flene dem gwanani o koni dila mali polisuma dentan duru o dila mali garduma dentan woro o dila gendarmerie mo koni fenema ni wale koni bola anga la kana ministre la koga amusaka koni bora mali furuba wari konna koni wale koni kunte doore anga la kana tigila mo wala sa chogamna ulu koni ka barabe seka nogoya ubulu seka bela jelen koni la kana aleni mo ubulu fen kibara were mambolo kada kulo kan ore ambe wakati mne iko sisa no gawo ni ale kon be mali koroyan fanfe ko école so keme aleni école so wolonvla o kon ne datugulendo ambe wakati mna iko sisa ka sababu ke la kana baliye koni gawo dugu hono na yere takalaje ko école so munu kon be na ko école so keme aleni dembi oro nani konye ko ga alo o yere kon fenela ko école so bisaba anifla ulu koni datugulendo ambe wakati mna iko sisa no o koni kela sababu ye gawo mogo mun koni sigilendo o kalanko koni nyamoya kuna ulu koni konna filendo kosobe ka sababu ke ni waliya nununye ko ulu koni ma famia fio ko mali finitigu koni be no france ka finitigu koni fene be no aleni jien tomba ni o onye o koni fene ka kele bolo koni fene be no ko ga o benata la kana baliya koni juguya la fugata se kalanso koni chama koni datugunima duku dendo koni fene ka fola ko ulu koni yere fene ma nafa fosh koni france ka kele bolo aleni jien ba koni ka kele bolo la ni yoro ko falen na koni ulu koni ka demsenu koni tese kata école la nga gawo ale koni kalanko koni nyamogo ba o koni ayire ka fo ni wakati laban na ko UNICEF ni ale yere koni fene banyuma ke tondo e mun koni ka baranye shilendo demsenu koni demelma ko ulu koni willa ka se uma ale ni dugula mogo do were ko u koni be baraw koni na bara mun koni fene be na to kalanso do ulu koni chama koni be se kata ele o koni ka fola ko uga jatemina koni na kata ni wakati ko falen na katabla December kalola samba fla aleni tan kononto ko u koni kan ha nyesoro ko doma wala sa kalanso chama kon be senga dayele demsenu ulu koni be bo kalambale ala chuko yamna kuna foni kunchela kibera were mambulo kada kulo kan ore juma temele November kalo cléché jetike wale tabagado koni ye u kunda kona gendarme soka ni ale koni be mopti marala ni kata kisechi koni damne ni mo ko falen nun konna o koni kele gendarme nun koni fene willa ukama ni o kera sababu ye jetike wale tabaga nunu koni bolla ga o benata finitugu ulu koni klala ka wasado nyininu koni ma wala sa chogamna ubese kani ma ko falen nun koni soro ame wakati mne iko sisa ko tege koni madani ma ko falen nun koni fene shika ga kibara munun sirama ulla yire ka foko ni bingal ke wale koni semfe ko dugula mogo fla koni ni turala ko mogo fla fene koni jogina ni kele era koni fene kunye gendarme ko wa fene go gendarme ulu koni ka mobili do koni fene jinna mogo mun koni jogina tan ulu koni tara teliala ni ka taga ni uye sebare docteur su konna ni oye somnandolo docteur su ni bingal ke wale koni kala ndeke kanyam gwanna ni koni wakati nanko mako minuit ambalma ni kunye aka bi don kibaruye aniche aka kuloma jola aka mbe anyogana were